Aw ni an baraji aw nana ɲininka a diyara n ye ne tɔgɔ Aba Kulubali ne de bɛ dibi feere Badiala la dibiteri Titanic i bɛ taa Kati Goudron la ne de bɛ yen nɔ Badiala la ne ka baara ye dibi feere de ye donc bi an nana festival kɛ ne kan nin ye festival de dibi de ye nin y'a 5e édition de ye donc an bɛ se mun na an bɛ k'o kɛ kɛnɛ kan quoi an bɛ se fitinin mun na an bɛ k'o kɛ kɛnɛ kan donc parce que la fois passée ne de kɛra a jɔnjɔn tabaga ye parce que prix b'a la baara n'i bɛ fɛ a ka ɲa f'i ka jɔnjɔn tabagaw ɲini baara la pour que baara bɛ ɲa cogoya min na donc la fois passée ne de a jɔnjɔn ta donc ɲinan fɛnɛ an nalen don a kɛnɛ kan an bɛ se ka fɛn minnu kɛ an bɛ ka olu kɛ a kɛnɛ kan quoi inchallah ni Ala sɔnna an bɛ se fɛn o fɛn na baara kɔnɔna na an b'o kɛ a kɔnɔna na komi baara in bɛnna an ka baara ma baara in ka di ne yɛrɛ ye ne y'a kanu donc o kɔfɛ n bɛ se fɛn fɛn la a kɔnɔna na ni n wulila kɛnɛ kan ne b'o de kɛ création de ka di ne yɛrɛ ye sanga ni waati i y'a faamu ne ye fɛn min kɛ bi n ka dɔ wɛrɛ kɛ sini min n'o tɛ kelen ye o de ka di ne ye baara kɔnɔ ni ye fɛn fɛn kɛ bi sini n ka dɔ wɛrɛ kɛ min ka ɲi n'o ye inchallah awɔ. Bon, maintenant, on va faire quoi? Ni création comme a bɛ komi san o san i b'i miiri de k'a fɔ i jɔn ka ko dɔ kɛ mun ye ko belebeleba ye k'i ko in sira kan ni création belebeleba ninnu san o san de don i bɛ nin k'a la wa wali ɲina san ni salon ta tɛ kelen ye. Bon ne filɛ nin ye sisan n ka baara kɔnɔna na salon baara ani ɲinan baara olu tɛ kelen ye salon n ka produit kura o kɛra ɲɔgɔmɛ de ye i y'a faamuya an ye ɲɔgɔmɛ de faga salon ka misi don o kɔnɔ ka saga don o kɔnɔ ka sɛ don o kɔnɔ bon ɲinan an ye ɲɔgɔmɛ faga k'o kelen kɛ de ka misi don a kɔnɔ ka saga don a kɔnɔ ka sɛ don a kɔnɔ bon ɲinan an ye produit kura min fara a kan o de ye Autriche ye i y'a faamuya Autriche an ye sɛ don a kɔnɔ i y'a faamuya ka kayi don a kɔnɔ ka pigeon don a kɔnɔ ka zozani don a kɔnɔ i y'a faamuya donc san o san an b'a lajɛ ka baara kuraw de kɛ a kɔnɔna na quoi inchallah awɔ. D'accord donc weleweleda jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin balima dibi feerelaw ma ani i yɛrɛ ka clients ma. Bon n bɛ welewelekan min da n ka clients ye vraiment u ka n'an sɔrɔ yan nɔ bi kɔni an bɛ yan feere bɛ ka kɛ dibiteri Titanic la Badiala na o feere kelen bɛ ka kɛ yan inchallah a ka di n ye de n ka clients ka satisfait i y'a faamu n'i y'a ye an ma se ka fɛn fɛn kɛ ka ɲa i b'a sɔrɔ an dɛsɛra o la de n'an tɛ se ka fɛn fɛn kɛ n'an ma fɛn min kɛ i b'a sɔrɔ an tɛ se o la de sinon a ka d'an ye sanga ni waati parce que n'i ye fɛn fɛn kanu a ka di ye k'a kɛ fo ka se a dan na bon ne ka laɲini y'o de ye n'i ye baara kanu i b'a kɛ fo ka se a dan na voilà.